Maliba abedja sango makorodo ngoni malien yere sera fanga ma domi aywa ngomba jamana ingabe yela made kuma invora be sanjama bo tabolo be yela ma malien yere akana digi aywa anva na mo ka ula ko yakana digi ula sabola uli Soudan français ou de Soudan français ulu be na wati mina tobuka marap mukan mbisra tobu nye to wuyulu baka to wuye febe yirulula nga sisa nana se malien yera wuluma munu nulu nana Soudan tede unana Mali de kono o mato wu fanga don o mato wu ka baka don to wuye kalamu nge wuyo kalangele ke utara to wu fe ka tu dan wuye ka kalanzo wula kulu ka klaka na tuni ko kanu kun chien o to keloni kabako tewa keka fo jamana ka jo Maliba dokera torola dokera kalula dokera nambala dokera tugutuni bari la anga wuli ka njoti sabula faso te se katata jamana shite gnye kono an be yere ma blamuna ni jamana mun ba kono ki bi se ka fo bi yere soro kite se kode kite narkode kika jamana de nga nyata ko te do ngalamala o jamana ti jamana kake sariata kono tigitala mumbe mujeri ta don qui est responsable de quoi ou te don ko beke enquête ube wuli note bo fo ite me enquête dayele la ate datuko ka jamana ko ye mun ka di munyo boke obe fo na folota to mi forobata obo kasa ko ye fo ite fo kuma be ci do wa yo dale jamana be se ka tola to godi duguma ma oba tala save ma oba tala ambe boto godi kabako kamali ke privé ya bekra privé ningo privé souhaité privé ou tede alanga service baw a bekra privé ima ta docteur sola ebe wardama munzara yo papier bi mawa ma docteur ngabe sarata ati nyoni ninga ima jo sarata wala anga police uti sarata wa nga ube muna tukuni kabako tewa hale kalanzo ama abe makaiwa itara anga domaine fe kono bebi yere ibarala nga jamana ubla la kerefe kabako ipme dugo blani ko munu nye kunu ko karsaka ma ko mena na shuni na opme dugo opme kunveta feni ewa sigi nga bio kera wasokui o kera disigo shukui amba ngumi ambeta njambi haketa fanda mbolobli fanda ko ni ndai wartigi jobaldo nyete anyaye ya tokoroba sambishiki awolo la dumu ngono afaya asoro dugono ma wara nana donc nga dere fe anam dew na modeu kukubu black enema ko a hokali etitel bo yorola chorba be dugono sambishiki abangena du ngono yi kabako o yera mali bala o yera bamako ya amba ngumi amita njami o de langa puma do ngo fengele mo ngoni be fanda ni le buche jamana kono kungo de kana sima o fanda jigi kanga ke mamiye o de ajigi karibaye fanda nyeji cheba kanga ke mamiye o de alaka sibaye hake o yera be toto kolokolo lawa ambe fe mo ngolo bi ni hake unimbo ala atoti de abu nga foli be jamana donye ne baga dogola donga e bisaka foli ni taroni ke bela jerele ye kata kai ba jabate foka tabla kidal abu simina abu choti abe kala fola chote ablay a chote bamana fengelende joroba on na fengelembe nge abu ma ko fedo be ko ka koro ma erewa o de jamuye jamu ka koro iyere ba kunyi mana folo nga jamu ni ka koriye o de joroba on na bamana ni keri fa denye ka ba ko saya ko de to la muruye ko bok nga ke te ni bora ka fenye ni bora ka ko glan ni te sirawa abu ko ya me ko kunzigi bi tengo kunzigi de bala ni kunzigi tala du abe cheto ko de anga nyefo anga wala limana o ne bagare togola ko bi anga do aywa anga France ni Mali yere ka ko in kono bi amena do akono bi sabula anyaye abe wati bo anga gouvernement yi wuli ka joke ka yira ka fo una France wele oni kene kono France kembe ka fe beke wuli ka job beke pour que o wele no mala sigi o kana se ka ke akana ke ka da kunjumen ka anka nda do akono bi abu abi sanjama bo kabi Ibrahim Bokar Keita alaka hinana al-salam subela abe fangala domi mbeka foye ngu e bala itayile ko mo nta ko France andrier ngu France ta andrier
ngi bala dangani wati be ko français ande men bawye ngo français ande men bawye abe san chama bo kabaka premier mandat kono abu madawma nana ni dalu doye nya fo atine kelende flatter sabate mama soro munzera ka awuli mama soro munzera ka nyiringa la mama soro munzera ka kala du i nyina ka benai o ye jumani ngoni mamu ngoko aye enyi mamu ngoko aye eterie jugu nana bi eka abeka fali jugu ke ela ka kongo bla ela ka kalambalia bla ka jamana kono ka aywa lakana afebe eka nga seka minamunu soro ka seki iyere defend eteri koko otede ema ko tengambe enoche ngo teri ya ne mo famu eteri ayre kana mina de ema eka seki iyere defend eteri mami ere ba fo bi kuna wori boka mina sa ka seki iyere lakana obi do enoche ke to mina soro ko ye teri ngo ni teri ya ye munye ukanye fwanye Odoronte avec preuve qu'à faut ko a kanganimba anna chete otede odoronte de abu odoronte de wati dola gele nana Europe du baf la soro no Grèce ani Italie akera ka Ibrahim Bokar Keita to fangala Union européenne wulila ku deme ku sebe a watu abu okonona ulu ka sarasimina cha mabo ibado ambe kasimina unsa tugumi sarasimina fana kasi fana be aho jamana do be ni sebati ina kasi do nyini munu bi se ka wa lalaka ke ka mako do nye maliko kabo kasi do nyini adam na Italie folo Union européenne sal kono français tabale gouchi ko ni italien mina fere malima o kunye panguru ni fewni quelque mina woni ko Union européenne kan deme munge ka nyesi italima français fana ba seda oka o bole ko Grâce fana ta nana ke o France kele kele ka wuli ki jo o kasigo kuma kele ka Union européenne sal kono ka Grâce menacer no uye minate fere malima o wati kele o France kele na o kemeko ya onga porte parole oni kono o porte parole e be ka tayira oni maula koni mina on fere la malima ni kele ka mina on dira malima mali bina wuli kata awa burudame o shila tunu mali bina wuli kata yene sudi ke mali sarasu ubna keta comme si il faut ça dit qu'il y a des burudame à part et il y a l'armée malienne à part onga armée siya kota kono religion kota kono burudame keme ka onga armée fa e mbe segiro do kan ka omaji la segu uluma bi ado agala ko suk nganga takada oni nyekoro ube ka foko mali bita mamunu shila tunu o mogo joli sara aglok u sara ni marfaye ka mali défend ka kise bampe ka tu mine kuda ka mugu titi ukungulu la kateme uyo sacrifice ke mali ngabe kata yira jemala ko mali de bina wuli kata o ma kele unde fa France kabara abu mina ndase a yoroma anga moye sebe lisi doke ka prevu tanyu ango boku bi alunuma akisa yera ke folo ka yera ka fo ni prevu bambolo ma chamanyu wi ka hakli jigi ke ka sey kofe o prevu be kofe prevu woro be o kanga faraka o mbe mo hakli jigi Musa Maratara ka to premier ministre la Italie minge kidal asimi yere be chamando yi akumbe o ko kera to mi abanye do mais après vieux jumanye français ka marfa dobe marfa ntoko ko famas marfa mbe français ka unité délai tout de boulot donc anga français munu blessera kidal malaka o talela o marfa kisen nana bo anga français do la kati do solo pharmacie bal kse agnité ali français sala si bebolo abes français unité délai tout de boulot donc ka en armée repoussé ka en armée fera ka Emila installé croyez c'était un défi pour Jean et Drian bon namboro kono ebi yana ngase biere ma
Kabi ou ka ambassadeur magden. France ka kule ka emuni. Kamo hakli fana jigi aka je 5 à rencontre là-bas ni mafli ibeka emu participer. Je convoque les chefs d'État. À ma foi, il les convoque. Parce que au cas de Saraya, ko alebeta ulu nyinga, no ya soro, ulu kato anga jamono kono, no manto anga jamono kono, akabo anga nyemo da. Parce que aba don, halini jamani lulu du ulu ma ayi ma durum wele, atese kabo ulu da kono ko sarasi aita kaboya ayi. Donc il connaît déjà la réponse au problème qu'il va poser. Il connaît déjà. Donc, on a demandé, c'est comme la fois la croya pour que France Katouya. Au dos avec un monfort, il y a des courants, ou le cas on demain. Il y a des, on est où elle est. On devait qu'à demain nous fait. Et ils sont là pour nous. Et il y a demain nous mamou fait. Et comment mamou demain nous fait. Et pourquoi il devait qu'à mamou demain. Notre qui qu'on gagne qu'à demain là. Notre qui qu'on taque à bon yoro là. Et nous quoi, matchama qu'on. À quel coup? Donc c'est des mensonges pendant des décennies. Aujourd'hui, si le peuple malien a compris, mon antaouli kanjoko, baraka nyuga ira ni fait beka trika bani nyanje. Maintenant, quoi fait tourner doni? Abou, il y a les terrorisme comme morti région mene. Je dis bien morti région. Ma foi morti ville, morti région. Il y a les terrorisme il est cadre de morti région kono. Wasoro terrorisme ambek ayedi au niveau de kadam nek gawo kayele wasoro mujawo ni yetara kan sa dini créé mais la zone de Mopti il y avait aucun problème quand moi hakli digi ibeka ka premier mandat aux élections que watimina wasoro problème quel moment Mali là c'était le problème de Kidal même à Gao il y avait la calmie donc les gens se posaient la question pourquoi France ibeka a don ka Mopti bla zone rouge kono au bolé quoi là abou yani koufana ka moko kana attaque damene quelques mois avant France wuli là Mopti hôtel FMB ko ou ka touriste français ou kuma kono mais ka fait de quoi des militaires français faisaient des patrouilles entre les différentes les différents établissements hôteliers nous tarakata français au Sororomna, ou genga bo, kouka bo, diakwa. Des touristes étaient venus, kou benga bo. Ou ya soro, marfa, kelema delika ti mofti kono, kote, terroriste do, kodo. Mofti région de konona, attaqué kelente, mon kera, kafo mofti région kono, qui va fo kafoko, il y a un problème de terrorisme là-bas. Donc les gens se posaient la question, mais qu'est-ce qui se passe alors, Moumbe? Mais on te sait qu'adore, parce que, il m'a bolo mundo, il m'a bolo machi mundo, il bochi, blâmer tout comme les bonnets d'or. Oui, mon labé, no kumbe onga, ou le bout de don. Donc, oui, comme ni bara ou de wati. Quand la moitié région mene, quand il y a terrorisme kouyoye, quand il y a terrorisme sarouye, personne n'est en sécurité, ou là, sur déjà, Serval est là il y a combien d'années? C'est ça, c'est ça. Aujourd'hui, Francine nana, ou ka fait un peu kata, donnier Francica, Bazi Wali, ou ka, Alnakra, Jack Pontini, Namadoé, comme Romeo Yé, au plateau d'Ogon. Bedroomba, donc, a fourni, c'est encore les 4 dernières années, les zones qui ont été vraiment secouées par le terrorisme, c'est surtout le plateau d'Ogon et vers la zone de Nyonon. Katabla, Diafarabe, Tenouyanfan. Johnny ou ka, point, Bazi Nyenamaye. Non. J'ai toujours posé cette question aux Maliens. Pourquoi il y a l'aménagement au Mali? Nationalité Bebo, mais France Bina, Kaka Moro Blapar. Depuis Serval, il y a aménagement, il y a Serval. Le Serval ou Donate Barkani. Pourquoi? Pourquoi directement? S'ils sont là pour lutter contre le terrorisme et la stabilité du Mali, depuis leur arrivée, du moins, parce qu'il y a un aménagement, depuis la création de l'aménagement, pourquoi ils n'ont pas intégré l'aménagement? Au Bolenko, on a vu aussi Ibeka Klewati, les responsables de sécurité au niveau de l'aménagement, Djonendo.
La France a tout fait pour que Akaseko au poste où sera. Pourquoi? Hey, Kabako Dogoui, Nangambe Doko Numbe Konobi, Akanyene Kachakui. Ah, au poste où sera. Comme nous faisons Kero Kono, Burama, Aywa, Ningombo Daf, Aywa, ou Dundok Mai. Donc, qu'a fait des coups nana on de demain, coups de nana tourisme keleke, au pmati. Qu'a fait fana, comme ma bêta, kuita ko prévu côté blé quoi, à bébé beignet koro. Mais maintenant, une chose est sûre. L'État malien, je suis certain, ça c'est point de vue perso, hein, certain, que la France va jamais laisser à ce que Malibeka rencontre Mounini au Ningono Kakake. Ou Tesson Abada. Kada, droit de veto Bouboulou. Ils vont tout faire pour s'opposer. Mais maintenant, ou Beseka, ou opposer, et le président Moumita nous au Ningono, ma Canada ou l'Unyakoro. Mais il ne peut pas empêcher à ce que les preuves soient étayées devant la communauté internationale, comme eux-mêmes le disent, la communauté internationale, qui n'existe pas. C'est faux et archi faux. Il n'y a pas de communauté internationale. Il n'y a que des intérêts des puissances. Partout où vous entendez communauté internationale, c'est faux. C'est que c'est une autre puissance qui est cachée derrière. Communauté internationale, ça veut dire que l'unanimité, ça veut dire que c'est l'accord de tout le monde. Dieu nous décision. Décision matin, tout le temps, sur le doigt qui doit faire. Et puis, sur le doigt, c'est ça le problème. Aujourd'hui, voilà, c'est un terre. Watimina, France B, Nali demandé nous, on y création de fonds demandé Kanaya. Demande pas de au lieu d'aduna pour là. Il est un douta, un ou kachama milliard kileni koyo. Ou d'aduna lawa. On y est farafina befara nonga milliard kileni dodo. Joropma napma akulawa. Ambe sonanti so joroba lawa. Donc c'est des histoires. Maintenant, Jamana baby nyeshika Jamana dima abou. Bekoko intérêt. Wa kabi sa djme ambe ko de yira maleona ka yira rula ka fo mbe senga puma ingango la France n'est pas là pour les beaux yeux des Maliens. J'ai tout à répéter ça. Ango fona boy. Hagle jigo yoko yoko mado. Hollande quand Serval nana ou mana kana terroriste ka offensive à toi de neutraliser. Hollande y a n'allé mon ko ola. Aso jonguna be. Hollande a fait un discours. En a plaidé l'indépendance là. A discours menga jonguna jomba qu'elle a fait. En a discours qu'on a yini kaïke. Ce jour-là, il a laissé entendre que, parce que il n'y a discours normalement le discours devait s'articuler sur voilà le problème de sécurité, comment la France compte intervenir, quels sont leurs objectifs, des trucs comme ça. Mais dans le discours, Hollande est sorti totalement où il a demandé à ce que on autorise les entreprises françaises à compétir au marché public malien. Donc, pour lui, c'était comme la fois, c'est une dalimbe entreprise ou ka marché ko ka malikono. Or, et jamana mbe kele kono, et nana kele pma de folie le kono. Et il to kono, au discours kono, il tarako anga toko français entreprise ou marché ou ka douluma. Donc, ça voulait tout dire. Aussi, avec Ibeka, à côté de Ibeka, il a raconté, il dit, Ibeka, mon ami, au Kadali, Alni Dogol ya foye, ko tire tout là, à y aller, mon ami. À Koko, mon ami Hollande, à Yakat Makete. À Calais, Hollande, c'est vrai que la France est là au Mali, nous avons des intérêts communs, c'est-à-dire la lutte contre le terrorisme et autres. Mais la France est là aussi pour ses propres intérêts. Il l'a dit, Hollande l'a dit sans cache-cache. Bon, depuis là-bas, en Mali, moi je sais pas, c'est-à-dire que, on femme quoi. Et aussi, quand on dit moment, ni Barkhane ka ou budget mon Barkhane, c'était près de 2 millions d'euros par jour. Donc ça veut dire que c'est plus, oui, 2 millions d'euros par jour. Donc il y a tant on va voir milliard keleni doni clé au clé. Milliard keleni doni clé au clé. Francibo bo ko dépenser té. On a té wa malion. Comment comment?
gelab nous fa garbu ni fa mi fe kabako tewa nge ambe here kono kuma do nu ye ko ambe lafia do kono nu ye kuma do o wo bokno da on matiwa. Donc on devait se poser toutes ces questions et comprendre les vrais enjeux de l'heure. Angapma di moment wala naka akonon la 2021-0011 un monde sans terrorisme. Aywa on konya don ni Francis konité terrorisme kolokolo bado Mali kono. Ala be photo homme de droit ou globana ou ta foko complicité passive wa. Anako isake yisiki ka faire do la je ipmise ka kumbe ibada ka kumbe. Ya to fa ka aywa chicheni ni fonke. Donc même à quoi 2021-0011 un monde sans terrorisme Radio Clédou. Allô? Allô, Bokar Tokola. Haba, Dimbaya. Ambala Tanou, alhamdoulilah. Haba. Folie Djaranye. Voilà, et vraiment, on est dit quoi, Malion, on a fait un peu, il y a Hannibal, la France, Hollande, on a calé les Français intérêt de pas, à créer la campagne. Car il a fait tel total origine. Bon, à une voiture là, quand Europe, pour faire la essentielle from the après installé. Mais à donner Kamayara, à Kana, Mon Boy, Jamanavera, à Kana, fait ou Lumakaouli, tout est voiture, mais nous banner contre essentiel, manière comme essentiel sur le tour. Kabakolo. Après, à donner Kamayara, à Kana, société de Beggy, étranger, Makaouli, Kera. Voilà, donc embargo kera, nous sera essentiel de Moulou, n'a pas voulu que yala malem be kan sura kato ko muli moto o kuma keto godi ay kana tay ay watila re kanto embargo kono sheli pompisu tara gravula gazol voilà si me saka wora ko bon plana allo oncle bilawo plana ne sando ye kunu union européenne ga moldo be libe kata tenu ko nab gravula à partir de 21h40 comme ça, on a donc molu kono ou tigina ça do tout kono ou mo ça va afra mu tele de molu kono ne kon mu kuchi mais on apparaît dona après dans 30 minutes ou sera ka bo ka do molu kono ka la ka ta senu cher la uga la dia anga aéroport yora ngapo agapo ko dan uga la dia yora sibide tout anga basi minimum de aéroport la terre ne sera mbado u kana tanga na usura ba bon yo mu fo jorona be nga ambe autour fo o yoro la parce que ya ici ça benye bala ka fo aéroport a beka kodi oui a me beda ka ngeme beda de kundo voilà parce que alnia ici ça mega miselan fa ni bora to na yoro la ka ta fo chez nous yoro la aéroport al na ma saka kori ay giraji kala vraiment mo kana ay a giraji côté avec a jodi avec a jo wa mbete mala dongo do avec a jo koko be ka wa ali côté yari ka se chenu yara ma ni ko o no yara la ka ta vraiment wati chama nebe san chama ye ko metel fa la kuma ta ko ga gili to al na tra ta kuri uga giraji kala dro ka abe koli ngakla barabe sina barab voilà parce que voilà nyere sentier donc kuma tebe atitemo ka na kadi mami saibe wulibita ibaye ka fo barabe sina be ka koli mbe mse ka fo les 2 derniers mois là à Baramajo donc ambu encourager de wode ka a renforcer parce que on ga hakli sigi anga ka onde foloyer c'est pourquoi katita nkele ngote ngo fem kudo amangake c'est-à-dire que le Mali en situation mon kono ka fo blé ko ni balla ana o manga mesra sike dable ambe position mon kono sra sike ka signa e fait bébé wati be à tout moment fait bébé sekake donc ni quand il a fragile tout là on nous met du kono sunama tigale o te sunama tigale ka bauna wa e be la kana du ngono blé donc il faut les sécuriser et les sécuriser donc akla anyebo baramuna kaba aéroport fanfé ambe folu ke autour tout o de ka continuer 2021-0011 un monde sans terrorisme Radio Clédou o kan nga duro bo jam voilà ambe ma wara la je allo bismillah ibe aketo radio datu haba dimaya anbara haba bismillah ani chesiri haba ala ga jamanange ammi rabbiyama nego nega kinna ni parce que ni watina namu anya be
tema mo la tiflana ube nagar ko wala ko ne ko ne abla mina mo kono parce que mari kele no ga plenty do francis ma tiflana donc ko no nya be kenega provocation do donc jamana ala kana ke dugu sago bon provocation mundo ne era bolo la solution elle n'est pas militaire ne bolo a solution be anga population de bolo population c'est le peuple malien et ma inda sera prévu ko immense ça fengo femme se ka ke pour que prévu ngana da diema nyekoro France boké droit de veto bubulu mais kaseka a prévu yere ke die kono sera wora fait die beka prévu ye ka don français femuni matse ka mbalo lawo voilà maintenant ou beka jouer mon que pas de provocation notre armée ne doit pas tomber dedans c'est-à-dire que on a priorité wora bo on bolo mutoye et nous au kelefana do population de wuli ki jo c'est-à-dire que les populations où là qui ont des cas jusqu'à Kidal. Oh, fana jano fond ou tu sais qu'à ambali fana bien mako yo. Bon, maintenant, où fana ka intérêt au chama man fait. Donc voilà, donc quel est le chama bambulo? Kata soro armée kana bi au piège kono. Ou tala ko nyami? Parce que ni nangaraba jedo dai furucheti. Antara encore aussi Alger. Moi français ka be Alger français boko non. Ba ko ren taranze. Ah non, dites-moi à quel wati a unya ma foya ka doke ka fo ou quoi on mako c'est les va-t-en-guerre, c'est-à-dire que mamoun te accord fait, c'est comme si ils veulent au lieu qu'elle donne kadouli. Ouais. Et il y a un régime à l'époque, moi, au Klobena, où il y a un mot qui est odié. Moi, accord moya wati, où il y a Beke, il y a Mamoun fait, Mamoun c'est des ennemis de la paix, Mamoun nous veut qu'elle donne une offre à Beta. Accord, il y a la Chine. Malien de la accord, avec Mamoun Beka. Malien de l'accord, il doit être financier, faiblesse financière. Et accord militaire est monsieur en français, malien même de Mumba Konokodon. Voilà. Uma ka kono do bere ka jini ka ben ko donc après abishi bebe ba kala mo akori nte dore mali klaliko kunte ko bo le akori ti agro mali on ta akori mi voilà akori nte foyer mali klaliko on nous pousse à aller vers le fédéralisme sans appeler le chat par son nom. C'est de cela qu'il s'agit. Maintenant, quand tu regardes la gestion réelle, c'est-à-dire que la restructuration que demande, mais ce n'est ni plus ni moins qu'une fédération. Mais maintenant, ils ne veulent pas utiliser ça. Et je me rappelle à l'époque, il y a un mandat pour les politiciens de Ikando, quoi il faut préparer les mentalités maliennes à l'autonomisation du Nord. Oui. À Fora Mali Télé de là, à Bora Mali Télé de là. Quoi, il faut préparer les mentalités maliennes à l'autonomisation du Nord. Aïe, on a folie bien, ni tika wili la 2021 Abenyana bo abe wala sablangala aleta sunala ebe sa isika ki bolo biribiri mo nyana nga domina ale akatnya ni birita aywa ni yere nyini allo aba dimaya alhamdulillah bismillah of ko infona nangara jedo nangara jemundo jonguna de kanga wele bi kanyini nga malion fe ala parce que ukoko jonguna electric chuma nga onvana ya me kuna fonu la ka foko francika la sigide mungume Abidjan a do Côte d'Ivoire ka foko lettre mbora o de bolo kanadi jonguna ibolo no blala abana nga jongunda debe abibolole ali de se ko tiende malidoma nangara jedo akanya fo ahaba ini chika wele la 2021 0011 un monde sans terrorisme radio Clédou malien munu kumbala ni français tara maliko bana ni ngodo depuis nye français ministre yere uka to di sena nye koro ka fo ko mali yere bi mina mali bulu mali se ka yere la kana sa
allez bien mon fambolo allo bismillah antebe aba demaya basteno alhamdulillah bismillah anta folie tugula folie jaranye tugula aba albiala ga demeuke amira biama la ki bolomala ami la ga kene adima amira biama ami ala ka dugo mene ami aba tugula ala ka jamana njo ami ni chika welela ba déjà ka ministre talafo ika sena nyokoro ka fo ko ani jamana mun bolo nyombolo mina mun bu bolo bi abse ka to u yere ka se ko u yere protéger mais ali bi ebe mun nyini o jamana kele no fe ebe na mun G5 ni krakri foko o G5 o ye et puis G5 là oui le rappel ou la répétition elle est toujours pédagogique il faut souvent le faire G5 te dora yokuy l'organisation des États riverains du Sahara où il y a au moins un projet monté depuis dans les années 1956-1957 et à l'époque Ofoe Boigny était désigné comme étant le secrétaire d'État qui devait gérer cette organisation. Ni organisation ça prend une partie du Mali, ça prend une partie du Niger, une partie du Burkina, voilà jusque voilà une partie du Tchad. C'est-à-dire qu'au bassin qu'on a des dos, la carte elle est claire. Et puis encore et Domako Kolate ça, ko G5, Manaka Andala. G5 pendant combien de temps? Qu'est-ce que ça nous a donné? En dehors de ça, G5 Yemouni, Anganya Foke. Abou Tode, Francis de Baka Garbu Panita, Kayalana Antoy, Jamanawara Tony Nyonje. Kuka G5 deme. Ou Lubna Ondi deme. Ngawari, Feu Bidi, Abibla, Francis de 4 trésors, a passé Francis de 4 trésors. Ni mina munga nga sagadi G5 ma o mina be San Francisco de fait o aruma wi raka aruma wi a febe a war bebe to de fait hake munga nga nuye gar war mun boala ka di o ko G5 ka fonctionnement e ubodi mais na folo to wuli abul de bolo e ntala mina on de tokola e ma data on vewa e taru lu yorlo to ma on to lu yordo a wati ne mo hakle jigi kuy ya duru à toi, Américain, on a dit Malima, quoi que c'était 50 millions d'euros, du moins de dollars, 50 millions de dollars. Au 50 millions de dollars, Américain, on a dit que Français, galon tigel là-bas, quoi, Awako, Amérique contribuera, G5 à faire là, 50 millions d'euros. Aussitôt, les États-Unis ont démenti, ou ont communiqué avec Aïra, sans pourtant, qu'à fois Français, mon vont galondo, mais au Coco, ou Lucas 50 millions, nous fera, que ça va dans l'aide bilatérale, c'est-à-dire que Oulouni Mali est gouvernement de direct. Ils ont été clairs. Bon, Kabi Ouya G5 Koke, faut qu'on a dati, Amérique Mosonga, a dormi kele do G5 Kono. Ou qu'on oublie demain mon ké, Oulouni Mali est direct. Au Boleko, G5 Kabasiripma, auditeur do Kakibala, personne ne peut stabiliser cette bande-là si l'Algérie n'est pas dedans. Personne. Et est-ce que nous on s'est posé la question pourquoi l'Algérie n'est pas membre du G5? Parce que Baron parce que Baron français montagne fait mundo. Personne ne peut sécuriser cette zone si tu n'es pas avec l'Algérie. Personne. Même les États-Unis, personne. Parce que l'Algérie, sur le plan militaire, c'est pas un petit pays. Hein. Voilà, il faut que cela soit clair. Ou mettre des mêmes doigts en Mali armement. Et nanga mandat do fanana ko kachakwe. Mais maintenant pour contourner le Mali de l'Algérie, qu'est-ce que les autorités maliennes n'ont pas fait? Abou, Algérie ma ko do Mali made. Mali de code ou Algérie. Il faut que les choses soient claires. Amanga Djamana défend jusqu'à notre dernier souffle. Mais tiens, Mouniambo Fomoye. Mali, autorité ou de code ou Algérie, ma kadam ne alpha là. Kana atete là. Mali, pacte 1992, à Trasignemi, Algérie. Mali, ni, aywa, corvée, moko problème, kumbe. Nga bebta Algérie di attaque Algérie dorateo
et bien aux zones frontières be olu de ni Algérie c'est comme na fo Kidalkaw ni Algérie kaw ni ñoo sig ñoo ñe ku frontière de bu ñoo et puis Mali ni Algérie de me ñoya chama te na ñoo balmaya ni fon ban ñoo Mali re de me bado Algérie moi Algérie ka indépendance ni fon wati et au colonna Algérie peut de me ba français Mali armée ma Grand Nord là mais mon na no a ko chencheni d'abord Alpha enine ne ko enine balmaye nene mamunte be fiu fadiya be nene mamunte e balla ki ka ko taka boni fe doro katana yoti fi anyi ko taka bo Algérie katani resoro karafifi avec Alpha c'est ça la réalité o wani asoro be malia bade be karafi fanani Algérie kawche aha Algérie pas kakla ko toy atire fanana o segra ngonga atire ta kolona tuguni pire le Mali est devenu il sait pas quoi passoire de drogue n'importe comment l'air cocaïne qui est descendu à Terkint à Donami et Nangambe do Bella à Manoron donc dit ko munta ko me ka ke wati mina ne de ta nta foti seli tapma aha ado abu muamurante amete mununza muamoya ado ni trate saliti yoro te ko ni fuye ka damina ko ni muti ka yele te ko ni te dalai nga do ni trate saliti te muamuranta bisaba binani parce que Algérie avait fermé sa frontière avec le Mali et le gouvernement de l'époque n'a jamais communiqué dessus Mali on ta kalama donc tous les ravitaillements de nous Tessalite au Anderbo Adoboa na kono nous il va sa bep mina bo Niger refait ça kana pour ko kasoro donc au lieu que 300 km que ta ravitaillement ta Rome là ils étaient obligés maintenant de parcourir près de 900 km pour aller se ravitailler et la population était dans cette détresse incroyable que l'autorité malienne faisait l'indifférence bon au madatu ko kuma la ko drogo mun donu fi avion mun bina terki ti yorina ko drogo di kuma kono drogo bora ka do mobulu do kono ko ka frontière traverser ko ka do nay et où Mali autorité do tordi à l'époque atidi ka gouvernement ka fofo ulu de ka autorité o mo de ka mine ka nyangi walu ka di Algérie ma wala Mali rek ku nyangi le gouvernement Mali a refusé hey ko nu ka ba koy abu obole ko libitara ti domi ni to di do ku Mali oni nga yi Mali ko ni ite faso ro do be ka baraka faso wora di be ka faso wora di drapeau défend bon aywa o tete sawa olumunu nu ka marfauta ka unda malika yoro itse ka bo Libye kana Mali la ni mateme Algérie ro feo ou c'est Algérie sera souillé ou mené kuni marfat c'est que luka yoro traverser ou ko ku même malika ou tout façon de la ko Mali a occupé le nani marfa ou bignona et Algérie à l'époque a demandé aux autorités maliennes à tetik mbi nous asro ou c'est ka mo nous ka marfa to ku ko na Mali la a tetik na ka mo ko ku te ku kana aussitôt a tetik sina damba abe ka sina damba blaka tout kumbe akidal kata tesongo folo duma ko fait tourner ka kafuna blakata ko kata tesongo duma et ce sont ces armes là hey kabako do koy 20 21 011 un monde sans terrorisme comment dit daklena allô Togola salam alaikum alaikum salam dumbaya Togola ala ka barka do ila amira biamo ala ka barka do anila amira biamo Togola ikani explication ni kebe mo la famu mau bolo ka fo ko Algérie Mali tugudi malo ni ya fa ko sebe adabora Mali de la o tanke ni mani explication non di e ba ko chaman kalama ba ko chaman kalama tubarkala malo ni ya fa ko sebe mo ko afamu quoi mais Togola ni bi fe ke questionner namo France de kanka le bolo adamade ni jugudo e kanka bo siramu na e kanka udo France ya un juguyi depuis pite on bo kalama bon ni ya determiner France de kanka nin kauna ministre bi jamana kono ya ministre yere nyamugo be France mais on wati kelen kono on ka famu
mo be kan ka accord ministre ka accord sin mais tukuna ni kilime ka ne dabali de banque quoi donc on se ka je ministre in ko de wa ambe se ka ja ko PPP ministre ma dele ka dugu ama dele ka dugu stabiliser ni e oninga mission no tara yoro no masta mu kan garo bo sambi sabakay mais ayro de gumbora ayro mena de kun foi ma bo ube Congo sengina sanjole be sera lonta ministre mo ko munun tara sera ron de bi nyakadi u ye don soroyi fo don kala ka barake ministre na tukudi o ko be ban sera lon voilà mbo be kalama malo ni ya fam bon Francis Fleni ibina fo tumadula ne bi hakili munu iba fo ala be Mali dan domina ou bien ala be Mali dan domina ala ya sara France labi ka soro ka onda ka soro ka Mali da ni ka ko ou ngala yulu da ulu onda sake ulu onda pokola ne be mu fo Mali autorité wi o ka ministre ma o ka boya dugu wɛrɛ taw na ni Faransi tɛ depuis diɲɛ ka di maa maa bɛ fagala Mali kɔnɔ yan maa si tɛ Faransi de don walahi Faransi de don ala ka jamana ala ka basigi n'o e ye nin fɔ cogo la e ta ye Mali ko de walahi i ta ye Mali ko de ne taara wɛrɛ b'o seere i ta de ye Mali ko ye bi maa bila anw b'e la mɛ e ta de ye Mali ko ye walahi i ta ye Mali ko ye nafiga t'i t'a la ala ka jamana ala ka basigi ala k'o kɛ kuranɛ bonya kama i b'a bonya kama sɔli ala salim ala ka dugaw minɛ ini ci ka wele la 20 21 0011 un monde sans terrorisme radio Clédou allo alaikum salam dimbaya ba sogola haba bismillah ala kan ni deme amira biama ya rabbi ala ka jamana basigi amin ala kan ni kiti ka bara ya rabbi ala ka baraka don ni lal amira hadiama amin e ba ni bi Algérie fayna de hadi rishitai ngoy rishitai yodi ka ta mor bola fo musala ibado hali miseli malitu ci son ka ta ni a France bola hali miseli ci son mais walfa nu na le ngulu de rishibla ko sabe ka ta alfa la fo ibe kala e ay don ko relation ba ani atumba ni rishte make up mate ni dem sen nu na le ngulu de ala yulu de na ala ye rishimira ka duma ni ukera sababu ya ka rishte en kala malla ati ni me afle ni ala ta ko fe mu fale nana ni herate make up matige ka ibeka to fangala mado club na nya funga emission kono akacha ngo anye ibeka e jien dugu babela capital babela me fo Moscou wala ayaka manda ke ka ba sangulun flange ka ba atara jamana capital babela masima ibeka se Poutine fe wala parce que non ni francité donc allez ni francité wala pire wati dola ni maro ni mo hakli bala malion farla nyonga ka pétition ke ka marché ka ta irusha masadi la ko irusu ka se ka naka andeme population bo dynamique kono wati mina ko ke ibe katara franci ayato franci ka interview do die hakli bala o ya sura anga emila moutara irusila et irusi autorité bana ko reçoit voilà mais malgré que irusu bana ko reçoit ibe ka ito franci ko way ko irisibe double jeu de là ko irisika double jeu donné do donc irisibe ka emila mo demain dugora donata boata c'est à dire que des accusations illégitimes femi franci ka bara ide abu ko reta ko nora irisila voilà ayo discours kay donc de pour kerasa o kera ba fo comme oye frendo irisip me fait ka dynamisme créé ani malitia parce que population a demandé nya famo malion biki ko kuma famu ko voilà malion biki ka kuma famu yere di sura ali Algérie na ka ko be Algérie tina so parce que Algérie ba don ulu era Algérie de la ni so don France fait et encore Algérie ka puma dobe kabe emela ka problème ngulila Algérie a toujours dit à la France qu'il n'y aura pas un autre état entre le Mali et l'Algérie. Il n'y aura pas un état entre le Mali et l'Algérie. Voilà. C'est-à-dire que l'Algérie a été claire sur ça, sur la question. Voilà. Anga emela mo ufona uya yirula clairement jamana te créer Algérie ni Mali tché. Mali tché. Bon, neta do mais abila fo mori boli Sékou Touré de la ko Maroc ko Algérie ko Maroc ko uni Mali tché ko jamana wan kan ka créer. Ngo sayndi we Mauritanie créer. Oh, aywa donc Algérie note Malika herefe. Ay tika fa ko Malik jugoy de. Ayde Algérie hadi solo ko indépendance la. Ko
ko banque mondial filɛ ni y'a san 30 ye dɔrɔmɛ olu t'a ɲini u fɛ olu bɛ ka baara kɛ n'u yɛrɛ de ka fɛn ye oui banque mondial ka dɔrɔmɛ kelen a t'olu la oui d'accord merci bien comme waati sera an ka foli ta ni bi ɲɛtɛ n'i ma ko ninnu ɲɛɲini Kadafi ka pétrole dollar wariw bɛ yen Alpha ayiwa ale foron dɔrɔn o nɔfɛ nka maaw hakili b'a la o jusqu'à la création de l'union ka bɔ OUA la ka na Union africaine na a y'i yɛrɛ kɛ Kadafi ka ciden ye k'i yɛrɛ kɛ le plus proche de Kadafi Mali problème bɛɛ bɛ taa ka taa Kadafi fɛ yen o taara an hakilila ko Amadu nana kow na kow ɲɛɲini ka faamu mais c'est la dernière minute que a tɛ se ka fanga laban waati de il a voulu ka essayer k'a bɛ na n'o relation la segin ka na tuguni ni Kadafi tɛ yen bilen donc diyagoya tɛ sa wa malheureusement a yɛrɛ ma temps sɔrɔ o kɔnɔ ne Bakari n bɛ bɔ kuma la yan Ala ka tile yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma waati de ye waati ye ayiwa